Ambalmaw aw ni ɲankuma aw bisimila Joliba TV News ale jabarani ka aw bisimila radio Joliba ale fana sanfɛ limanaw ka jira k'a fɔ min ye kunnafoni gafew ye olu de lakali waati sele filɛ nin an fɛ yan nɔ min ye laadala jɛmukan don jɛmukan min ni a bɛ tali kɛ kunnafoni sɛbɛn minnu mana sɛbɛn limanaw an bɛ kɛnɛ kan ka kɔnɔkuma bama yɛlɛma bamanankan na walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o la an sigira kɛnɛ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn bi ye juma ye an bɛ dugawu kɛ juma hɛrɛ n'a karama ala k'o di an ma min ye jamana ye ala ka basigi ala ka min ye hɛrɛ ani basigi ko nati an ka jamana in kɔnɔna la yan nɔ kunnafoni gafew la an b'a daminɛ bakurunba damadɔ min ye lesɔri ye ale b'an bolo kɔrɔ limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nin wagati in na gouvernement n'o ye mali fangabolo ye marabolo min bɛ yen bi n'o bɛ ka jamana mara gouvernement ka laseliw la a y'a jira k'a fɔ kalo 6 o kɛra gouvernement kura min filɛ nin an kunna nin ye u sera ka baara minnu kɛ o ɲɛfɔliw kɛra lesɔr kɔnɔna la an bɛna an da don o la o mana bɔ yen nɔ limanaw yɔrɔ nin wagati in na min bɛ tali kɛ mali ni jamana wɛrɛw yɔrɔ nin waati in na daba wuli bɛ yen nka jirala k'a fɔ min ye lamɛrikɛn jamana ye ale kɔni ko k'ale n'a sen bɔ maa wɛrɛw senna minnu ko k'olu ɲɛ tɛ fɛ ka da mali yɛrɛ ka fiyewu lamɛrikɛn jamana ale segira kɔ lesɔr y'o kuma fɔ an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen nouvelle horizon ale y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ CMDT n'o y'an ka kɔɔrisɛnɛnaw ka soba ye a jirala k'a fɔ ko o ɲɛmaaba n'o ye docteur Nango Danbele limanaw ka sigi min kɛra n'o ye session ye o tako 95nan a jirala k'a fɔ ko nisɔndiya bonyana kosɛbɛ a ko siratigɛ ninnu na sabu a jirala k'a fɔ CMDT san tɛmɛnenw na nafolo min bɛ yen ni u y'o ɲini u tɛgɛ ma se ka da o kan o bɛ se miliyari 15 la ko nka a jirala k'a fɔ ɲina limanaw o ma kɛ dɛ dɔ de farala sɔrɔta kan ɲina o bɛ se miliyari 3 ani murumuru 6 ma nouvelle horizon ale y'o fɔ an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen soir de Bamako kumana a y'a jira k'a fɔ min ye Sumelu Bube Mayiga ye limanaw ko Sumelu Bube Mayiga nin wagati in na munna jamana faamaw n'o ye faranjɛla fanga ɲɛmaw ye u tɛ ka Sumelu Bube Mayiga ka koɲɛ limanaw ka ta ka kɛ ko ye ko min ni kala bɛ se ka turu a kan ka sɔrɔ don Sumelu Bube Mayiga nin waati in na limanaw an filɛ hali sisan ko tiɲɛ don kiiri b'a nɔfɛ dɛ ko nka hali sisan a bɛ se ka minɛ i n'a fɔ maa min bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ a jo t'a la a jalaki t'a la o kelen de bɛ se k'a fɔ a ma ko a fɔra ko k'a bila ka taa furakɛli la jamana kɔ kan ko jamana faamaw kɛmɛ k'u da de o ko kan an bɛna an da don o la soir de Bamako kɔnɔ o mana bɔ yen nɔ info matin fana kumana info matin y'a jira k'a fɔ an ka minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don mara cɛmabɔli ma ale de ye gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela ye min ye colonel Abdoulaye Mayiga limanaw ko a ye jaabili kɛ ka ɲɛsin faransikanw ka minisiri min b'u ka kɛlɛcɛ kunna n'o ye parli ye limanaw a ye ɲɛfɔli min kɛ ka ɲɛsin parli ma info matin kɔnɔ sisan an bɛna an da don o la o mana bɔ yen an b'a kuncɛ ni l'indépendant ye limanaw ko kunungo Bamako yan nɔ ACI 2000 la tilegan dere yɛrɛ fɛ a jirala k'a fɔ cɛ dɔw bɛ yen k'u ye bandiw benna ale kan limanaw ka taa n'a ka nafolo ye a ka ca ni miliyɔn 30 ɲɔgɔnna ye ko olu o minɛna o la kunungo tilegan dere yɛrɛ fɛ l'indépendant de ye nin kuma fɔ an bɛna an da don o la sisan nka yan'an ka se nin bɛɛ ma an b'an da don min na fɔlɔ o ye lesɔr ye limanaw fasili sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko nin wagati in na yɔrɔ gouvernement n'o ye faranjɛla fanga ye ale sigira a bɛ kalo 6 bɔ sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre min bɛ yen n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale de ka baara taabolo don o la sa yala k'a fɔ gouvernement min filɛ nin n'a bɛ faranjɛla fanga kunna min ye premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga ale ka yamaruya kɔnɔna la kunungo u ye sigi dɔ kɛ u k'a ma conseil de cabinet conseil de cabinet a jirala k'a fɔ kalo 6 baara tɛmɛnen kɔfɛ gouvernement min n'a sigira u sera ka baara min kɛ k'o ɲɛfɔ maaw ye ani u bɛ yɔrɔ min na sisan baara min bɛ se ka labɛn ka bila don tɔw fana ɲɛ a jirala k'a fɔ sigikafɔ in bannen minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka mara cɛmabɔli kunna n'o ye décentralisation et administration ye ale de ye gouvernement fana ka kuma lasela ye colonel Abdoulaye Mayiga ale kumana ale ye ɲɛfɔli kɛ a ko dɔgɔkun 6 n'i y'o fara ɲɔgɔn kan limanaw a bɛ se kalo caman ma ko gouvernement min filɛ nin n'a sigira ko a ye baara min boloda n'o ye programme d'action gouvernementale ye Choguel Kokala Mayiga ale ka baara taabolo a taara min ɲɛfɔ CNT maaw ɲɛma ko gouvernement bɛ ka baara kɛ n'o hakilila ninnu de ye bi a jirala k'a fɔ gouvernement ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'a y'o bila sen kan walasa laɲini minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka sabati cogo min na a jirala k'a fɔ minisiriso fɛn fɛn bɛ an ka jamana in kɔnɔna la
sira dɔ de yiralu la u ka taa ni o sira ye wa baara boloda de yiralu la u ka taa n'o baaraw ye a jala k'a fɔ kalo wɔɔrɔ o baara ninnu a jaabiw ka lajɛ min sera ka kɛ a kɔnɔna la ani min ma se ka kɛ ka se ka o dɔn o de hukumu kɔnɔna la sigafɔ in kɛra kunungo n'u kama conseil de cabinet o la ko gouvernement a ye laɲini minnu kɛ a n'a ye baara minnu kɛ san 2021 kalo ka taa juin kalo la ka n'a bila décembre kalo la kalo wɔɔrɔ laban tɛmɛnen décembre kalo tɛmɛnen i n'a fɔ san 2021 tɛmɛnen l'essor ka fɔ la gouvernement ka kuma lɛsɛla n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye a ko bi fɛɛrɛ minnu bɛ yen ani baara minnu sera ka kɛ a ko a y'i da don fɛn fɔlɔ min na limana o de ye k'a fɔ bɛɛ sɔnn'a ma bi ko min ye lakanako ye an ka jamana kɔnɔna la yan i mana taa jamana fan caman fɛ limana a jala k'a fɔ groupe terroriste n'o ye terroriste jɛkulu ninnu ye k'olu armée kɔni bɛ ka dankari kɛ olu la bi kosɛbɛ k'o ye nisɔndiya fɔlɔ ye gouvernement ka baara jaabi fɔlɔw ye ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fana min y'an ka jamana dugukolo fan caman bɛ yen bi a jala k'a fɔ lakanabaliya limanaw dɔɔni caman hali n'a sɔrɔla a ma ban ko dɔɔni bɔra la ye wa maaw yɛrɛ bɛ ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la colonel Abdoulaye Maïga ale ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ fana min ye yɛlɛma minnu bolodalen don an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ ni o ye politique siraw ni fɛn wɛrɛw ye a jala k'a fɔ ko assise nationale de la refondation o kɛra o senfɛ jamanaden caman y'i ka hakililaw di caman y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen sigira min kan o ye k'a fɔ san 25 natɔ in na i mana o k'a sɔrɔ Mali jamana a ye baara caman boloda min bɛ se ka yɛlɛmanibaw boloda an ka jamana kɔnɔna la yan colonel Abdoulaye Maïga ka ɲɛfɔliw la hali sisan a y'a jira k'a fɔ min ye sɔrɔko nasira ye limanaw cakɛda minnu bɛ yen ni olu de bɛ nafolo ɲini k'a di jamana ma i n'a fɔ impôt ani douane n'a ɲɔgɔnnaw ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ impôt ni douane hali n'a sɔrɔla gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ko impôt ni douane u b'u seko la bi u ye nafolo min ɲini kɔsa in yɛrɛ la ka di jamana ma limanaw o dagosi bonyana kosɛbɛ l'essor ka fɔ la limanaw colonel Abdoulaye Maïga halisa a ka ɲɛfɔliw la a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla coronavirus bana bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ kɔnɔ yan o kɛlen don ka gɛlɛya don sɔrɔ bolow caman na ko nka o n'a tango ta limanaw Mali selen don ka i jɔ bi wa Mali sen bɛ ka fɛn fɛn bɛ yen n'o ye musakakow ye a ka nafoloko la limanaw ko Mali sen bɛ k'i jɔ ni o ye bi o la ko gouvernement ye baara dɔw fana kɛ min bɛ se ka na basigi ye jamanaden yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ foroba baarakɛlaw minnu ka laɲiniw ka bon a jala k'a fɔ ko wulikajɔw kɛra walasa olu bɛ se ka segin kɔ cogo min na colonel Abdoulaye Maïga ka fɔ la o baaraw fana kɛra ko n'i ye jateminɛ kɛ hali laɲini minnu bɛ yen ni gouvernement y'o kɛ i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ni jamana wɛrɛw cɛ baara ko nka an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la sisan o ye CEDEAO ka ɲanginiw ni UEMOA ka ɲanginiw ye ko nka limanaw o n'a ta o ta gouvernement jɔlen don a sen fila kan sabu ko n'i y'a lajɛ ko baara o baara bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la sisan limanaw ko a si tɛ dɛmɛ ye min bɔra fan wɛrɛ fɛ ka na Mali kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɔra jamana wakandeba kɔnɔ wa baara o baara bɛ ka kɛ limanaw ko ni a bɛɛ ma fɔ dɛ ko nka u bɛna sigi wɛrɛw kɛ don nataw la min bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ baara minnu kɛra ka se k'a jaabiw fana fɔ nin kɔni ye a la worobilanjirɔ de ye colonel Abdoulaye Maïga ale ka ɲɛfɔliw la l'essor kɔnɔna la limanaw n'an bɔra yen ale l'essor kelen kɔnɔ a jiralen bɛ k'a fɔ lamɛrikɛn jamana yɔrɔ waati dɔ la ale fana kun jɛntɛ ni Mali ka furancɛla fanga in taabolo ye sabu u y'a jira k'a fɔ ko min ye démocratie fanga ye ko se terekera o kan an fɛ yan nɔ ko nka a bɛ n'a fɔ lamɛrikɛn jamana u bɛ fɛ ka faamuyali kɛ l'essor ka fɔ la ko nin wagati in na lamɛrikɛn jamana ye ɲɛfɔli dɔw kɛ kɔsannin na u ka fɔ la ko u tɛna tugu faransi jamana kɔ k'u ɲɛ tugulen to ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel jamana ninnu kɔnɔna la limanaw Sahel koɲa bɛ cogo min na bi a jarala k'a fɔ yɔrɔ faransi furadama an bɛ don min na i ko bi u ni Mali jamana bɛn tɛ a ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako siratigɛ ninnu Mali ye tasa da fɔ faransi ɲɛna k'a f'u ɲɛna ko fɛn fɛn ye u ka dugukolo lakanani ye fɛn fɛn ye kɛlɛcɛ minnu bɛ yan n'o ye dunanw ye min bɛna Mali kɔnɔna la yan ko f'u ka tɛmɛ sariya de fɛ u ka tɛmɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u tɛna ten bilen a ka d'u ye cogo min na o baara tɛna kɛ bilen limanaw ka b'o kuma kɔni fɔra yɔrɔ faransi hakilila min b'ale la o ye kabi fɔlɔfɔlɔ jɔnya wale ninnu olu de bɛ senna l'essor ka kuma de don limanaw ko nka a jala k'a fɔ bi
jamana faamaw furanjɛla fanga ɲɛmaw bɛ fɛ ka bɔ o de kɔnɔna la ka sira wɛrɛw ta ana kɛ o ko in kɔni bɛntɛn faransi jamana ma nka limanaw ko u ni lamɛrikɛn jamana u bɛɛ lajɛlen da tun bɛ file kelen na nin ko in na ko nka ko lamɛrikɛn jamana ana kɛ olu segira kɔ ka sababu kɛ mun ye lamɛrikɛn jamana y'a jira k'a fɔ olu tɛna jagoya ko tindi maa si ka bilen wa k'u ye faamuyali kɛ k'a fɔ jamana o jamana bɛ yen n'i bɛ fɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ k'olu na o jamana dɛmɛ ka se ka u bɔ o gɛlɛya kɔnɔna la kɔsan yɛrɛ la an ka minisiri min bɛ yen n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunya kunna Abdoulaye Diop ale ye ɲɛfɔli min kɛ limanaw k'a fɔ lamɛrikɛn jamana ɲɛna a mana kɛ lamɛrikɛn jamana ye a mana kɛ diɲɛ jamana o jamana ye ko u tɛ foyi fɔ maa ye k'a fɔ k'u bɛ Mali furanjɛla fanga bɛ jagoyala ko la ko nka u yɛrɛ kana Mali kɔnɔna la u k'a lajɛ gɛlɛya bɛ cogo min na u k'a lajɛ Mali bɛ fɛ ka a ka jamana mara cogo min na Mali jamanadenw bɛ fɛ jamana ka taa taabolo min kan ko u yɛrɛ ka n'u lajɛ a na kɛ lamɛrikɛn jamana y'o kuma in o de faamuya ka baara kɛ n'o ye ka sɔrɔ k'a lajɛ bi ko aya k'olu kɔni tɛna tugu yɔrɔ bi na n'i ye Sahel kɔni fɔ ka ban Faransi de bolo birilen don a kan ko lamɛrikɛn jamana ko ale tɛna tugu Faransi ko a ɲɛ datugulen ye bilen Sahel ko in na ko wa olu yɛrɛ n'u ka fɛɛrɛw tigɛ u yɛrɛ ye fɛn fɛn ye Sahel ko in ye u fana na baara kɛ n'u yɛrɛ ka faamuya ye o de la kɔsa in na lamɛrikɛnw ka cɛba dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Dr Peter Fams ale kumana u ka arajoso dɔ kan BBC a y'a jira k'a fɔ ko lamɛrikɛn jamana bɛna baara kɛ ni a teri farafinna jamanaw ye walasa ɲɛtaga ani basigi o bɛ se ka na ni jamana ninnu kɔnɔna la ko u tɛna tugu Faransi kɔni kɔ bilen k'a fɔ k'u bɛna baara kɛ ni Faransi ye bilen n'a ma ɲɛ k'u bɛ baara o baara kɛ Sahel kɔnɔna in na limanaw k'a fɔ de ko Faransi de bɛna bila u ɲɛ k'o baara kɛ lamɛrikɛn jamana cɛba min filɛ n'o ye Dr Peter Fams ale de ye lasigiden ye lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ lamɛrikɛn jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don Sahel kɔɲɔw ma limanaw ale de ye nin kuma fɔ nin bɛ minnu jira o ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi limanaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka Faransi ye k'a to yen sabu Faransi bɛ ka min da Sahel jamanaw ka bi ko lakanako siratigɛ la u sen tɛ ka fɛn bɔ fɛn nɔ na ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲini ka ko kɛ i yɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'o de faamu k'a fɔ Faransi tɛna kɛ yɛrɛko yɛrɛ ye Sahel ninnu kɔnɔna la limanaw aya n tɛ ne ka kuma ye dɛ an ye nin bɔ l'essor ale de kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la Nouvelle Horizon kuma na limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min ye cakɛda min b'an fɛ yan n'ale ɲɛsinnen don kɔɔri ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ a ɲɛmaaba n'o ye Dr Nango Dambele u ka sigi min n'o ye session ye o tako 95nan o de kɛra a jarala k'a fɔ nisɔndiya ani wasa o nana sabu a jarala k'a fɔ min ye CMDT baara kɔsa in na ka kɔn bi ɲɛ limanaw min ye kɔɔriko ye gɛlɛya kun donna na Mali kɔnɔ don tɛmɛnenw la nka a jarala k'a fɔ sigi min kɛra n'o y'u ka session 95nan ye a jarala k'a fɔ min ye conseil d'administration maa bɛɛ lajɛlen u kumana u ka conseil d'administration min kɛra tako 93nan ani tako 94nan baara minnu kɛra o la u ye sigi kɛ o kunna ani san 2022 min n'a jɔlen filɛ nin ye limanaw musaka minnu bɛ yen ni CMDT mago bɛ jɔ o la ka se ka baara kɛ ni o ye a jarala k'a fɔ ɲina min ye CMDT ye musaka min bɛ yen ni u y'o da kɛnɛ kan ko baara bɛ se ka kɛnɛ o bɛ se miliyari 376 ani murumuru 361 o la limanaw a jarala k'a fɔ ka kɔn bi ɲɛ miliyari 136 o de kun laɲinina a mɛnna ko nka a yirala k'a fɔ ɲina san 2021 in na ko dɔ de farala sɔrɔta kan n'i y'a sigi 100 o 100 sara 176 o de sɔrɔla 176% limanaw o ye dɔ farala ka fɔ ka tila ka dɔ wɛrɛ fara kan tuguni a jarala k'a fɔ musaka minnu bɛ yen ni mago bɛ jɔ o la miliyari 372 ani murumuru 691 a jarala k'a fɔ o laɲini min kɛra san 2021 in na ko yɔrɔ miliyari 152 o de kun ɲinina ko nka min sera ka sɔrɔ o la o ye miliyari 300 kɔ ye limanaw o b'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan min ye CMDT ye a bɛ ka laɲini minnu kɛ dɔɔni dɔɔni nafoloko la Dr Nango Dambele ale ka fɔ la limanaw ko nisɔndiya o sɔrɔla a ka kuma la a ko ɲina limanaw ko a bɛ nisɔndiya b'a ka ɲina dɔɔni dɛ sabu ko sango waati min na u bɛ nin sigi in kɛ
limana o y'a sɔrɔ nafolo min bɛ yen ni CMDT y'o ɲini n'a ma se ka tɛgɛ da o kan o bɛ se miliyari 15 la ko nka a jirala k'a fɔ ɲina u ye sigi in kɛ waati min na o y'a sɔrɔ min sɔrɔla ka fara nafolo sɔrɔta kan o ye miliyari 1 ani miliyɔn 100 ɲɔgɔnna ye a jirala k'a fɔ ɲina maa bɛ se k'a fɔ ko CMDT u ye miliyari 376 o min sɔrɔla ko dɔ farala o kan fo ka taa se miliyari 3 a n'a kunkanfɛn ma limana o b'a jira k'a fɔ ɲina CMDT ka baara fɛn fɛn bɛ yen n'a kɛra dɔ de farala sɔrɔtaw kan limana ni sɔrɔ minnu kɛra a kun ye mun ye gouvernement ye wulikajɔ minnu kɛ ka CMDT dɛmɛ a kun ye mun ye kɔɔri yɛrɛ sɔngɔ sugubulon na kɔɔri kilo 1 dɔrɔmɛ 56 limana o feerela sɛnɛkɛlaw y'o feere nafa sɔrɔla la wa ko hali nɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye engrais ye o fana dira sɛnɛkɛlaw ma 2000 ani dɔrɔmɛ 100 o bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛw ye gouvernement ye minnu ta walasa sɛnɛkɛlaw bɛ se ka kɔɔri sɛnɛ ani ka nafa sɔrɔ a la cogo min na jamana yɛrɛ fana k'a ka nafa sɔrɔ a la a jarala k'a fɔ kɔɔrikolo min fana bɛ yen ni o baaraw kan ka daminɛ yanni avril kalo nata in cɛ docteur Nangu Danbele y'a jira k'a fɔ min ye kɔɔrikolo tɔni 400,000 o de kan ka ɲini ko nka an bɛ waati min na ko sisan a jarala k'a fɔ laɲini yɛrɛ kɔni ye 770 ani 31 o de kan ka ɲini ko nka an bɛ waati min na ko sisan 400,000 o sɔrɔla ka ban wa o dun y'a sɔrɔ baaraw yɛrɛ ma daminɛ a ɲɛ ma kosɛbɛ ko yanni avril kalo nata in cɛ limana min ye kɔɔrikolo ye 770 ani kɔ o kan ka ɲini jamana kɔnɔna la yan walasa min ye usines ye usines minnu bɛ yen n'olu kun datugulen don usines minnu bɛ yen ni kabi salango limana kɔɔri sɔrɔli gɛlɛya la olu kun jɔlen don k'olu na baaraw kɛ o fana ye tare ye kuma filɛ limana an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale de kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don Soir de Bamako kɔnɔ limana Soir de Bamako ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye premier ministre kɔrɔ Sumelu Bube Mayiga limana ko Sumelu Bube Mayiga ni waati na munna jamana faamaw kɛmɛ k'u da de Sumelu Bube Mayiga ka koɲɛ kan maa min bɛ yen bi n'a fari jolen tɛ limana laɲini kɛra kuma bɛɛ ko ka a bɔ jamana kɔnɔ ka taa furakɛ jamana kɔ kan a dun jirala k'a fɔ mun de kɛmɛ ka nin ko bali Soir de Bamako ka fɔ la ko n'i ye ko yɛrɛ lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la limana a jirala k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka Sumelu Bube Mayiga ka furakɛ n'o ye dɔgɔtɔrɔ ninnu ye olu caman bɛ yen olu ko tiɲɛ yɛrɛ la ko in taara ka olu ka dɔnniya da min ɲinina sa o de ye k'a fɔ ko ka Sumelu Bube Mayiga limana ka bɔ jamana kɔnɔ yan ka taa n'a ye jamana kɔ kan ko mun de y'a to jamana faamaw dadennen don o ko da la bi o dun kɛmɛ kamana gan ye bi k'a sɔrɔ dun limana n'i ye Sumelu Bube Mayiga ka koɲɛ yɛrɛ lajɛ tiɲɛ don sariya ye sariya ye dɛ ko nka hali sisan maa min bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ ko a jo bɛ ko la sabu kiri ma tigɛ fɔlɔ a ma fɔ k'a jo t'a la foyi ni o ko b'o lahalaya la limana Soir de Bamako ka fɔ la hakilila jiginna Sumelu Bube Mayiga a kuma fɔra ka dunu ta ka bala ta k'a fɔ ko a mangɛnɛ fari jolen tɛ limana a taara di dɔgɔtɔrɔ minnu ma an ka kɛnyɛrɛ kɛnɛyaso dɔ la yan nɔ maa bɛ yen ko bɛ Sumelu Bube Mayiga ka furakɛli ko la caman y'a jira k'a fɔ ko ko fo a ka bɔ yan de a ka taa jamana kɔ kan a ka taa furakɛ ye ni dun ye jateminɛ kɛ min ye a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ sisan ko secrétaire général min bɛ Cour suprême kunna ko ale kun ye layidu ta Sumelu Bube Mayiga kɛrɛfɛmaw ye k'a f'u ɲɛna ko u kun taara laɲini dɔ kɛ n'o ye sitini dɔ ye k'a ye a jaabi d'u ma k'a fɔ laɲini min kɛra k'a na a seyɔrɔ la walasa min ye Sumelu Bube Mayiga a ka bɔ jamana kɔnɔ a ka taa furakɛ jamana kɔ kan Soir de Bamako ka lakalili la halisa ko nka o ko kɔni taama bɔ sisi ma bɔ foyi ma kɛ o ko siratigɛ ninnu na ko nka ko Sumelu Bube Mayiga hali an bɛ waati min na ko sisan limana ala ye don o don da a ka bana dɔ de bɛ fara a kundama kan ka taa fɛ o bɛ lahalaya min na Sumelu Bube Mayiga maa minnu b'a kɛrɛfɛ olu caman y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ min fɔ o ye k'a fɔ jamana ɲɛmaw fɛn fɛn bɛ nin ko in na limana olu de b'a ko ɲɛma fɛn fɛn mana bɔ a la limana an tɛ ala deli o la dɛ ko jamana ɲɛmaw olu de a ko bɛ ta ka da olu de kɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ Sumelu Bube Mayiga jalaki min binna kan o ye k'a fɔ an ka finitigiw ka minɛnw ani avion sango kuma min fɔra o de jalaki binna kan a yɛrɛ kelen tɛ madame Buhari Fili Sisoko o fana kun ye ministre kɔrɔ ye a waati la min ɲɛsinnen don nafoloko ni sɔrɔkow ma Mustafa Ben Barka o fana kun ye ministre a waati la fo ka taa se Mohamed Kamara ma olu bɛɛ lajɛlen minɛnen don nin waati ninnu na limana ko secrétaire général min bɛ Cour suprême kunna ale ye layidu min ta layidu bɛ cogo di bi Soir de Bamako ka fɔ la
ko an bɛ waati min na ko sisan limanaw a sera jamana faamaw fana ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ Sumaworo Bubey Mayiga ka koɲa la n'a bɛ bɔ ka taa jamana kɔ kan walima n'a tɛ bɔ o fana maaw k'o dɔn kunnafoni filɛ an ye nin bɔ soir de Bamako ale de kɔnɔna la limanaw n'an bɔra yen an bɛ don min ye Fasidi sɛbɛn info matin ale kɔnɔ info matin kuma na limanaw a y'a jira k'a fɔ ko an ka ministre min bɛ yen n'ale de bɛ an ka mara cɛmabɔli kunna décentralisation a jirala k'a fɔ min ye colonel Abdoulaye Mayiga ale de ye gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela nin waati in na limanaw a kumana jabaranisoba sanfɛ n'o ye ORTM ye limanaw a kɛra araba tɛmɛnen janvier kalo tile 26 o la kuma ninnu kɔnɔna la limanaw colonel Abdoulaye Mayiga a ye ɲɛfɔliw kɛ ɲɛfɔli minnu bɛ yen ni a ye kumaw dɔw ta ka ɲɛsin maa min bɛ yen n'o ye Faransiikaw ka ministre ye muso min bɛ yen n'a ɲɛsinnen don Faransiikaw ka kɛlɛcɛw ma madame Florence Parly limanaw yɔrɔ Florence Parly kɔsa in na k'a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ ka ɲɛsin jamana marabaaw ma ko u bɛ dalaɲini baaraw de la k'u bɛ baara la sisan sɛbɛko tɛ k'u bɛ ka dalaɲini baaraw de kɛ o kuma fɔlen min ye colonel Abdoulaye Mayiga ale welela an ka jabaranisoba sanfɛ a ka ɲɛfɔliw la a y'i to de la ka min ye Florence Parly limanaw k'a jaabi n'i ye jateminɛ kɛ ko in bɛɛ lajɛlen nana min nɔfɛ o ye uranium du Danemark ale ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'a fɔra ko Mali jamana ko k'u tɛ se ka na Mali kɔnɔna yan k'a sɔrɔ u ma yamaruya ɲini k'a sɔrɔ limanaw Mali jamana dugukolo y'a ta de ye maa tɛ se ka na k'a fɔ k'i bɛna i sago kɛ o cogoya la kuma min fɔra Danemark jamana ɲɛmaaw ye dɛ ko de ma bɛn Faransi ma Faransi yɔrɔ ale de bɛ force takuba ko in ale de b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛma n'i dun jateminɛ kɛ nanzaraw ka kɛlɛcɛ caman o de b'a ko hukumu kɔnɔna la min ye uranium du Danemark Mali jamana faamaw ye laseli min kɛ ka ɲɛsin u ma ko n'u bɛna f'u ka yamaruya ɲini u ka tɛmɛ ni siraw ye sira jɛlenw hali n'a sɔrɔla bɛnkanw kun don bɛnkan minnu kɛra san 2019 waatiw la juin kalo la ko nka bɛnkan minnu don a bɛ n'a fɔ ka segin bɛnkan ninnu kan k'a lajɛ u ka nacogo la fo ka se k'a dɔn o fana tɛna kɛ baasi ye o min ɲɛfɔra Danemark ale jamana ɲɛmaaw ye limanaw o kuma de fɔra min ye Faransi jamana de wulila ka jaabili kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaaw ma ko fanga tɛ fanga min n'a bɛ se ka hakilila ta a yɛrɛ ye fanga tɛ fana fanga min ni jamanadenw ka fanga sigilen don wa ko Mali jamana faamaw k'u bɛ kuma minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin dalaɲini baaraw de ma min ye colonel Abdoulaye Mayiga limanaw ale welelen jabaranisoba ka a ye ɲɛfɔliw kɛ a ko u dabali banna ka min ye madame Florence Parly a ka kumaw ye ka ɲɛsin jamana faamaw ma jalakili tɛ jalakili ye k'o ɲɛsin olu ma a ko ale hakilila la bi a bɛ se ka min fɔ Florence Parly ye limanaw k'a ka bonya don a ka kow la a ka Mali jamana bonya wa Mali jamana ye jamana ye de min n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo maa si tɛna wuli k'i b'i da don Mali jamana koɲɛw la k'a sɔrɔ don i ma yamaruya o la ko a bɛ min fɔ Florence Parly ye o ye k'a fɔ jamana min bɛ yen n'a a kɔnɔkuma t'i ɲɛsira la munna i b'i da don o la ko a b'a ɲini a fɛ limanaw kuma min ni a y'i sinsin o kan n'o ye Alfred Vigny o ka hakilila dɔw ye ko makun limanaw makun ye fɛnba de ye maa n'i makunna a bɛ se ka hɛrɛ dɔ lase i ma n'o tɛ limanaw k'a kɛ kuma o kuma mana na e da b'o la k'a fɔ Florence Parly ye ko ɲininkali damadɔ bɛ yen a b'o k'a yɛrɛ la o ɲininkali minnu bɛ yen n'i ko maa bɛ dalaɲini na ko ɲininkali fɔlɔ limanaw o ye k'a fɔ Florence Parly ko jamana min bɛ yen n'a bɛ jamana wɛrɛ dɛmɛ jamana wɛrɛ ka k'o jamana kɛlɛ ko jɔnni de bɛ yen n'o bɛ dalaɲini baara la o ye fɔlɔ ye ɲininkali filanan ko jamana min bɛ yen n'a b'a ka pankuru pan jamana wɛrɛ kunna k'a sɔrɔ i m'a ɲininka minɛn minnu bɛ kɛ sababu ye n'o ye transpondeur ye walasa i ka se ka sɔrɔ ka tila k'i ka arajow fa nin bɛɛ lajɛlen ye dalaɲini baaraw ye ko yalima ko jɔnni de bɛ dalaɲini baara la halisa o mana bɔ yen ko jamana min bɛ yen n'a bɛ a jamanadenw su ka kɛ a jamana marabaaw kan limanaw ko jɔnni de bɛ ka dalaɲini baara kɛ ɲininkali naaninan ni colonel Abdoulaye Mayiga y'o kɛ o ye k'a fɔ ko maa min bɛ yen n'a bɛ fɛ ka Mali jamana ka jamana wɛrɛw su ka kɛ o kan ka tila k'a bila kelen na ko jɔnni de bɛ dalaɲini baara la Abdoulaye Mayiga ye ɲininkali naani kɛ ka ɲɛsin Florence Parly ma limanaw n'a y'o jaabi sɔrɔ waati min na a tɛna Abdoulaye Mayiga a tɛna jaabi ko kura ayiwa kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ info matin ale de kɔnɔ an b'a kun cɛ ni min ye o ye l'indépendant ye limanaw l'indépendant kumana a ko nin wagati in na limanaw min ye
bandi ye bandi minnu bɛ yen ni u tɛ siga fiyewu limanaw Bamako dugu kɔnɔna la tilegan deren de fɛ a jɛla k'a fɔ nin waleya in kɛra ko maa dɔ bɛ yen a na kɛ ale marifatigi don a taara bin cɛ dɔ kan limanaw a kɛra ACI 2000 la Bamako yan nɔ bandi dɔ don min na a sera ka a ka ca ni $30,000 ye a y'o ndaraki a tigilama la a kɛra kunungo tilegan deren de yɛrɛ fɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 waati yɔrɔ o kɔni na a tɛ se k'a fɔ su kora a jɛla k'a fɔ ko bandi ayiwa u binna maa min kan o ye Kamara tɔgɔ dɔ de ye Kamara tɔgɔ in a na kɛ a ka so yɛrɛ man jan église fanfɛlaw la n'o ye école CGS o fanfɛlaw ye waleya in yɛrɛ kɛra cogo min na indépendant ka fɔ la ko Kamara tɔgɔ in a n'a a dɔgɔkɛ dɔ u taara banque dɔ de la n'o ye Banque nationale de développement du Mali BNDA k'u taara $35,000 ani CFA wari 100,000 limana u taara o de bɔ u ka compte la BNDA kɔnɔna la a na kɛ u kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen u ye so dɔ jɔ nka so in ma laban u fɛ ka taa so in laban ni o wari in ye limana u nana wari in ta u selen kɔ ka so dɛ u jigitɔ ka bɔ mobili yɛrɛ kɔnɔ ja bandi ninnu bɛ ka u dɔdɔ ka bɔ banque la fo ka taa u ka so u jɔlen bandi ninnu de nana sa ka sɔrɔ ka marifa da jɔ u la limanaw ka ɲini u fɛ k'u ye nafolo min ta banque kɔnɔna la sisan k'u ka nafolo in di min ye Kamara tɔgɔ in ye a bana yɔrɔ bandi kɔni n'a ye min ɲini fɛ ni bana jagoya ko a b'o de ta k'i sɛgɛrɛ ka sɔrɔ ka marifa bɔ ka sɔrɔ ka marifa ci a woro la limanaw ka tila ka marifa ɲɛ kelen ka a kunkolo la a jala k'a fɔ o waleya min kɛra nin ye u ka sɔrɔ ka Kamara tɔgɔ in ka taga n'a ye kɛnɛyaso dɔ la Bamako yan nɔ a jala k'a fɔ ni waleya de kɛra ani nafolo min kɔni ne limanaw o kɔni sɔrɔla a jala k'a fɔ bandi u taara ni o ye hali sini u kɔni u taara o ma dɔn limanaw hakilila jiginna ni waleya kelen tara ka ɲɛsin an ka politiki maa dɔ fana ma n'o ye URD maa dɔ ye Mamadu Awa Gasama san 2021 décembre kalo yɛrɛ waatiw la o bɛɛ lajɛlen fana kɛra ni ACI 2001 in kɔnɔna la a sera sa limanaw ni bandi minnu bɛ yen n'u bɛ nin waleya ninnu kɛ dangarikɛ kɛ u la u ka se ka ɲini u ka ye a bɛ dan sigi kɛ kunnafonidi gafew la limanaw an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye o la an tɛ bɔ fiyewu n'an ma an dɛmɛbaaw fɔ n'o ye Kanam ani Amo maaw ye olu de kɛn bɛ ka jɛmukan in a senkɔrɔma don o la an bɛ an filɛbaaw fana fo an minnu b'a sigi k'an lamɛn an b'a fɔ a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna